ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chide me tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chide me tinya wele la saraka jubu bomori tinya wele la Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame setika la fo ka tanu ka barkada. Ame kishi annema chama nyina fe. Ako ke tido na son herema kan. Lore Muhammadul Mustafa ye anaso mogo sanmo. Anaka sahaba nyumo. Ani mogo be kolu tukurula ni nyuma ye fuka tasela haraduma. Ya rabbi ala kanini awye ujama kulu sanma nuna. Ka foli ni wali mandon ke kanyashin Shirfla TV laje baga bela jelema. Malikono ani maliko kan. Kerengane nyala au fen fere sigilindo ka najani wakati na. Ama wala done ka fo. Biwajulu kene ame falaje bananga bugula. Jami'atu Ansardin Comité mbe falaje bananga bugula. Sanwosa ube wajulu shu belebele sigi. Kasi ka ke tashi bile ka nyashi uga bamagato furiuma. Ala sona nyanta bara ukera ka ben. Février kaloma samba fla ani mugan woro. Para nunu dona ni an karamogo Baba Haidara ale ka blasal kan sanmawi. Ay musora ka blasal kauna nene au anga je anga nyamadaw fe. Nam ka ankana aka sira jeli kan ale Allah subhanahu wa ta'ala ye hineni kanda ke jomunu ye akan yira olutela nam akan bolo dine kono akan sabati dine kan akan fatu dine kan nam akan wuli kan jola harado ala ka chebo fe wallahi ne onyomo ye akuti Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sallim idra muli ambi kisini ne mayni ala fe ako ke akundigi Muhammadu kan nam ani asomo sanimo nam minu ni ala yu kerengere usaniya wallahi kan sofe be ula kan ubo ula wallahi nam no ye ala kira yere ye kerengere mashabul kisa wallahi nam ani adoke Imam Ali wallahi balli ani kira demso Fatima Zahra ani kira denge fla Imam al-Hasan ani Imam al-Husayn Allahu akbar nam muli ani mogo bora nunu zuriyawla nam ko kata se bima foshini nam ambe ala deli ala kanto o horomala ami o kanu ira ana o bunya ira ana ala kanto o horomala ami ala son nam kana baga chemani musoma bela jilifo nam ka bedo kiramantuela furuba folila ka fomo ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi idra muli nam kene ko nana nam an fatola an karamo tora asedi Sheikh Usman Madana Haidara muli ka foli la se bela jelema wallahi kengere ma ka damne anga autorité la nam no ye alaye amara kalfa menuna wallahi muli président de la transition nam général d'armée Assimi Goïta ani aka gouvernement membre be wallahi tout nam naka de membre ma be nam krengema le représentant de l'autorité monsieur Kone Soaibou alemin bi jamana tola ya nam ambi afo akaka naka de mayani aka barake nyogo wallahi nam ka do ke uyi akam ka do nyino fana fe wallahi muli nam ko fe commune 6 ambe okono ambe falaje banaka bogo wallahi nam bi ama fo ngo commune 6 be tout amarabao wallahi loye ameruye nam amarabao loye adugulewye nam dugutiguye chef de quartier chef de secteur nam ame fulike o bela jelena akaka Sheikh Usman Madana Haidara ale to wala wallahi ni mawli Haidara ko fe ansilembe dine to wala nam commune sisi kona au conseil islamique bien nam bien commune sisi kona na groupement des leaders spirituels musulmans du Mali bien nam commune sisi kona na union des jeunes musulmans du Mali Ishma ou bien nam commune sisi kona na sous-section Ansardine de la commune 6 ou bien nam donc wambe folike olu bela jelena akaja imam be wallahi dine nyemogo be karamogo be wallahi wa dine be fana ame foli ka bela jelena ambadi chrétien wa mi do ku ame foli ke wala wallahi nam otra
ka do ke ala ka jamana ala ka basigi amin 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 ala ka bendo akono amin amin ala ka kelenya do akono amin amin o ko fe bananga bu tondew yere nam minu ye ni mirina ni ta nam mo fo jien ko nabi ke nam abi nye soro ni fen saba yo ya gelemai wallahi nam a folo folo a fo no ko hakili nyuma ti nam minu mirila minu ya ye ko ni kanga ke nam ko do no ko ti nam ko fuyi ke mangele wallahi ga hakili ka ye ko ni keta ye o de ka gele ko jugu nam hakili fen o fen ye ko ni kanga ke o ke kan no wallahi nam idra me ko no yara togo togo ni hakili pana kuna nam a tise ka ke ke to talare nam sura kan no ko wallahi idra muli donc ni kenai nam akara mo male ya fo nyana ko ni ata ko muga ani kelenande ni muli nam a bɔra a sigira sen ka hakilina dɔw de la mɔgɔ dɔw de fɛ mɔgɔ dɔw ka tali fana kan nka sigasi t'a la a mirina tabagaw ni a sinibaga fɔlɔw olu yɛrɛ donna jama yɛrɛ kɔnɔ sa siga foyi tɛ o la dɔw y'a daminɛ sigi fɔlɔ kɛ sigi filanan olu tɔgɔ donna a la dɔw ye sigi caman kɛ bi sigilen na olu yɛrɛ fana tɔgɔ bɛ a la o bɛ kɛ olu ye kulo tɛ min fɛ don n'a janya don dɔ la an yɛrɛ ka laɲini ye a tɔgɔ ka don a la ni min kɛ mɔgɔw ye ni min kɛ tɛmɛbaga ye ni ye min kɛ ɲɛmɔgɔ ye ko mɔgɔ bɛ o kɛ ye saya ka kuna kuma dɔ la mɔgɔ tɛ a fɔli fɛ nka fo saya ka ɲɛsigi don janya o janya a fɔra den o den ma a fɔra du du kɔnɔ a fɔra mɔgɔ mɔgɔ ma ko ala ka hinɛ ko ala k'a balo ka si d'a ma k'a bugɔ a dɔgɔnin ye o fɔra mɔgɔ mɔgɔ ma a janya o janya a bɛ segin ka fɔ tigi kelen ma ko ala ka hinɛ a la k'a kɔrɔla si min na ko ala k'o don a kɔmɔgɔw la a fɔra du du kɔnɔ don dɔ la ko ala k'a balo k'a nakan di yan sigasi t'a la a bɛna fɔ o du kelen kɔnɔ don dɔ la janya o janya ko ala ka hinɛ a la ko ala ka yafa k'a ma wa ɲɛnɛmaya yɛrɛ kuntala bɛɛ ye o de ye ɲɛnɛmaya kuntala bɛɛ ye o de ye arabu ka kuma dɔnna dɔ ko ten a ko yabuna adam indama talidu yu'azzanu fi husnika bighayri salatin wa indama tamutu yusalla alayka bighayri azanin fa ka'annama hayatuka ma bayna azani was salati idan fattakillaha haythu ma kunta Allahu akbar muli a ko hadamadenw i bɛ bange don min na silamɛya suna sira ye a ye alakira y'a kɛ a mɔdenw na Imam Hasan ni Husaini k'a kɔrɔ fɔ k'a gundo fana fɔ donc suna ye ka baara fɔlɔfɔlɔ min kan ka kɛ den kura la bisimilali dugukolo sanfɛ o ye ka azanu kɛ n'o ye misiri weleli a kiningolo la ani ka seli jɔ a fɔ min ma ko ikama a numankulo la o kumakan ye Allahu akbar o y'a kuma fɔlɔfɔlɔ ye lafzu jalala a bɛ daminɛ n'o de Allahu akbar n'i y'a fɔ furu a laban a bɛ taa laban ko la ilaha illallah a bɛ taa datugu ni lafzu jalala ye tuguni azani bɛ ten ikama fana bɛ ten azanu kɔrɔ de ko ka seli wele ikama kɔrɔ de ko a dabɔtɔ yɛrɛ filɛ seli yɛrɛ jɔtɔ filɛ i b'a ye n'a sera ale ma dɔrɔn seli la bɛ teliya joona ko seli jɔtɔ filɛ nin ye o kana n'a daminɛ kɔ i bɛ senna teliya suna ye de ye den mana bange seli ka kɛ a tulo la azanu ka seli wele a numankulo la ikama a gundo dɔ ye min ye a bisimilala diɲɛ kɔnɔ ni ala ko kuma de ni ala tɔgɔ de k'o kɛ kuma fɔlɔ ye ka don a tulo la donc o fana bɛ kɛ kuma laban ye a nɛn ka fana ka taa n'o ye tuguni
a fɔra a ɲɛna Wallahi. o y'a donnen a da a tatɔ bɛ taa ni o de fana ye bari o de kɛra k'a bisimila a yɛrɛ tatɔ yɛrɛ bɛ n'a tɔ fɔ siga t'a la ni mawuli Aidara mawuli n'a kɛra den bɛ a to mɛn a bɛ ala kan mɛn a bɛ mɔgɔkɔrɔba kan mɛn a bɛ bilasirali mɛn bari a bisimila la ni o de ye wallahi Aidara mawuli donc o ye suna ye sunna nam donc seli dun ni den nana nam a fɔra ko ka seli wele Tiɲɛ. misiri wele tiɲɛ o kɔrɔ de ko azanu ka déclaration kɛ ko seli waati donna Wallahi. donc min bɛ min na i k'i teliya ka selijiw ta Wallahi. i k'i seli yɔrɔ magɛ kojugu nam donc azani kɔrɔ de ye o ye siga t'a la déclaration de ye azani ye siga t'a la nam annonce de don tiɲɛ ɔ ikama kɔrɔ nam ko awa heure yɛrɛ sera coyi alimami jɔra sira dira sisan ne ni tigi tilala dɔrɔn a dabɔtɔ filɛ de an fɛ wallahi Aidara donc ni o banna de sa alimami bi yɛlɛma nam k'a fɔ ko Allahu akbar Allahu akbar o y'a donnen ye seli la Wallahi. farada seliw la nin ɲininen don siga t'a la nam ɔ denkura dun nana nam aw ye seli wele a kinibolo la tiɲɛ tiɲɛ mɔgɔw y'u seliji ta k'u senna teliya ka Na. bitigiw commencé k'u datugu tiɲɛ sɔnni sera a ye ikama kɛ a numankulo la Wallahi. o kɔrɔ ko mɔgɔ jɔlen bɛ aran na Tiɲɛ. a ye labilali kɛ Allahu akbar ko ala ka den balo ami ami nam seli ma kɛ dɛ Ayi. seli welela mɔgɔ pɛrɛnna seli fɛ seli yɛrɛ jɔra yɛrɛ nka Wallahi. alimami ma kibaru fɛ ay la Aidara mawuli i hakili to a la n'ala sɔnna i bɛna don min na Na. seli bɛ wele i tulo la ka Tiɲɛ. seli jɔ i tulo la Na. nka seli tɛ kɛ alimami tɛ kibaru fili la nam a kibaru in tɛ to filibali ye dɛ Ayi. a gulonnen de don wa mɔgɔ pɛrɛselen don ka alimami kɔnɔ Allahu. alimami yɛrɛ nakun ye ka seli de ye nam donc o seli welela alimami ciw ka ca Tiɲɛ. a ma seli wallahi a nam dun y'a labila tiɲɛ san 100 san 50 kɔfɛ san 20 kɔfɛ san 30 kɔfɛ Na. don min na n'i binna alimami bɛ wele ka na Allahu. o la a b'a fɔ ko a kana seli wele a seli welela ka ban Awula. a kana ikama kɛ ikama kɛra Kɛra. alimami bɛna daminɛ ko Allahu akbar Allahu akbar yusalla alayka bigayri azanin Aidara mawuli so seli la azan t'a la wallahi mais kana minɛ azan kɛra de koyi kɛra seli de tun ma kɛ Ah, seli tun ma kɛ. donc bi seli bɛna kɛ e salen kan Wallahi. seli wele t'a la ikama t'a la bari a kɛra i na don na wallahi Aidara donc o ye misala de fana ye ko Wallahi. o misala fila kɔrɔ ye jumɛn de ye ko hadamaden ka ɲɛnɛmaya janya san 200 balo ni san 100 balo ni san 1000 balo dɛ Na. ko a bɛ ko min na fɔ ni seli welela tuma min na Wallahi. ani alimami ye kibaru fili tuma min na Na. o furancɛnin de i ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ bɛɛ ye o furancɛ kelen de ye tuguni. Allah i Aidara ka san 1000 balo bɛ bɛn o kelen de ma tuguni. wallahi ni mawuli bayna la azani wal iqama Allahu akbar donc o k'i ka sira ala ɲɛ wallahi i bi ko o ko la wallahi i k'a dɔn ko kow bɛ ban pep ni mawuli kow banni ɲɛsigi nam saya ɲɛsigi saya labɛn wallahi o de ye limaniya ye wallahi o de ye ala dɔn ye Naam. o de ye ala ɲɛsiran ni ye mawuli Aidara donc ala sɔnna Tiɲɛ. ka yelen mɛnɛ an ye wallahi ni a ka kira cilen ye an ma nam nka n'o tile man ye tiɲɛ ka sɔrɔ ka nɔrɔ bɔ an ye kira mɔdenkɛ a seyidi seydi usman madani hayidara Hayidara. o nana wele da min da ni dɔw ma faamu a gɛlɛyara dɔw ma dɔw y'a kɛlɛ dɔw y'a lagosi Wallahi. ala sɔnna an dɔw y'a minɛ wallahi hali n'o y'a sɔrɔ an dɔ de la ka ba la k'a kɛlɛ Wallahi. ala y'an kana di an ma Tiɲɛ. donc an y'a minɛ aminana Aidara o gɛlɛma in ala b'a fɔ min ma ko falaktahamal aqabata nam sira gɛlɛn Wallahi. o de ye diinɛ tiɲɛ sira ye Wallahi. jango a bilama nam ni mawuli donc an ye tiɲɛ minɛ o de kama An minɛna. n ko don min na ni diɲɛ banna nam diɲɛ ka jan nka hadamaden yɛrɛ bandon de ye e ta kɔni bɔlen a la Pep. a tɔ t'i kun ye wallahi nam i kan ka i ka espace dɔrɔn de occuper wallahi Allah Aidara Ah, ko masala fɔlɔfɔlɔ min karamɔgɔkɛ ko k'a ka sɔrɔ fɛn cité ale ye Naam. a ko a fɔlɔfɔlɔ الخليل الحقيقي a ko e ka nɔfɛtugu la n nana teri yɛrɛ dɔn a f'o ma ko le véritable compagnon teri yɛrɛ yɛrɛ ye min ye nam a ko n y'o sɔmi n y'o dɔn e ka jɛ kɔnɔna na mɔgɔ teri yɛrɛ ye jumɛn ye bal Aha. mawuli نظرت إلى الخلق فإذا كل شخص له صاحب ومحبوب a ko ne ye mɔgɔw filɛ diɲɛ kɔnɔ ni n sigi n ye jamɔgɔ filɛ nam n y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ teri bɛ a la kanuɲɔgɔn bɛ a la wallahi nam teri b'a la kanuɲɔgɔn bɛ a la tiɲɛ nka n'a tigi sera don min na ko a sara ko a sera a kaburu la kanuɲɔgɔn dan ye ka jigin k'a da ka sɔrɔ ka yɛlɛ
teri bɛ jigin dɔrɔn de k'a da kaburu kɔnɔ ka sɔrɔ k'a yɛlɛ ni den b'a bolo den bɛ jigin dɔrɔn de k'a da kaburu kɔnɔ ka sɔrɔ k'a yɛlɛ ni cɛ bɛ yen nɔ ni muso don cɛ bɛ jigin k'a muso da kaburu kɔnɔ dɔrɔn n'a y'a da ka ɲɛ k'a biriki ninnu sɔri ka ɲɛ donc u b'a fɔ ko u b'a bolo minɛ a bɛ yɛlɛ ale bɛ da ye donc u bɛ sɔrɔ ka bɔgɔ da i kan donc an bɛ jɔ sanfɛ an bɛ fatiha ta an b'an ka moto ni nɛgɛso ni mɔbiliw ta donc bɛɛ ka taa ni bɛɛ taara fana sarakabɔlaw tɛna duwawu kalan fiyewu ka jama labila fo ka ɲininkali kɛ fɔlɔ ko bɛɛ nana wa ko bɛɛ nana karisa ye jama sɔrɔ o y'a ka mɔgɔtigiya n'a ka mɔgɔsɛbɛya bɛ se ka k'a ye nka o jama fɛn o fɛn taar'i bila kaburu dɔ la bɛnkan ni sariti de ye ko mɔgɔ kana to yen a y'a jigin a ka na dɔrɔn n'a tilala an ka ɲɔgɔn sɔrɔ so an ka ɲɔgɔn labila so a ko k'ale ye mɔgɔ ye ko kanuɲɔgɔn b'i la teri b'i la a ko nka ni teri ni kanuɲɔgɔn y'i dɛmɛ ka sɔrɔ i ka janaja la ka t'i siri a kaburu la ko a bɛ da ye a bɛ segin ale ye solution jumɛn sɔrɔ o la sa faja'altu mahabubi hasanati o kɛra ale ye fɛn min k'a teri ye ale ye ɲumankɛ de k'a teri ye a ka ɲuman k'i jigi da a ka kɛta kan a ka sinjitugu a ka balimaya dilan a ka hinɛ n'a ka makari a n'a ka laadiriya a ka mara kɔnɔ a ka laadiriya a ka denbaya kɔnɔ a ka laadiriya a faso kɔnɔ a n'a ka hinɛ ala ka jɔnw na balimaw la sinjiw la a n'a ka ala bato n'a ka ala ɲɛsiranɲɛw a fɔ nin ma ko jɔn ka ɲumanw donc ne ye ɲuman de kɛ n teri ye parce que mɔgɔ teri bɛ dan kaburu kɔnɔ a kɛra sugu o sugu ye kaburu sanfɛ ka segin donc ko ne ye ɲumanya kɛ n teri ye don min na ne sera kaburu kɔnɔ ni mɔgɔ teri seginna n ɲuman teri dɔrɔn de bɛ taa alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko yattabi'ul mayita salaso a ko fɛn saba bɛ su accompagner k'a senna bɔ ka taa bila kaburu kɔnɔ maaluhu wa ahluhu wa amaluhu a tigi ka baara a n'a fɛmɔgɔw a n'a ka nafolo a ko nka n'u sera kaburu kɔnɔ fa yarji isnani ko fila bɛ segin bimana yarji'u maluhu wa ahluhu ka fɛmɔgɔw a n'a ka nafolo olu bɛ segin ni moto b'i bolo don na o moto bɛ minɛ k'a di denmisɛnnin fila ma olu bɛ yɛlɛ o kan n'u sidonna ka bɔ dɔrɔn olu bɛ ɲɔgɔn ta ka na segin na ni mɔbili b'i bolo i bɛ don kɔrɔbiyari de kɔnɔ a n'a barangali k'i yɛrɛ ka V8 ni parado ni katikati jɔlen to donc n'a bɛ boli ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ se mɔgɔ wɛrɛ b'a boli i ka permis tɛ baara kɛ tuguni donc n'o tilala olu bɛ segin n'a ye ka na so i ka nafolo y'i ma don k'i se kaburu da la mais a bɛ segin ka na i ka jama y'i ma don ka se kaburu da la o bɛ segin ka na wa yabuka amaluhu i ka baara de bɛ to i fɛ dingɛ kɔnɔ a bɛ kɛ kamalenin ɲuman ye walima sunkurunin ɲuman ye yecogo ɲuman min bɛna a yɛrɛ yira i la tuma min na jama taara i b'a fɔ ko karisa e ye jɔn ye ne t'e dɔn dɛ ne yecogo ka ɲi nɔ i ye n lafiya i ye n sutura de bɛ n ye hakili tigɛra e ye jɔn ye a b'a fɔ ne y'i ka baara ɲuman de donc ala ko ne ka na n da i fɛ e de ye ne waleya donc ne ka to i fɛ fo ka taa se jɔ dɔ ma k'i baro k'i ɲɛnafin bɔ ala k'an kisi n'a kɛra dɔwɛrɛ ye i bɛn'o ye maa yecogo la min yecogo bɛ maa sira maa lahara jugu i bɛna o ye de i ɲɛkɔrɔ a yecogo t'i mɔgɔ nisɔndiya a bɛ mɔgɔ ja tigɛ i b'a fɔ ko subhanallah e ye jɔn ye ne t'e dɔn dɛ a b'a fɔ ne y'i ka baara jugu de o a b'i ka baara jugu si tɛ ala y'o de kɛ n'i ma fɛn ye k'a kɛ fɛn farikoloma ye donc ne ka na n da i kɛrɛfɛ an bɛ ɲɔgɔn baro an bɛ ɲɔgɔn bolo teri bɛɛ b'i bila f'i ka ɲuman kɛlen donc ale ye ɲuman de k'a teri ye don min na ni mɔgɔ teriw seginna don min na ni dagawuli seginna don min na ni kanuɲɔgɔn seginna baara ɲuman bɛ to ale bolo kaburu kɔnɔna na a ko n y'o kɛ n ka baara fɔlɔ ye n y'o faamu i ka kalan kɔnɔna na k'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ janfa f'a ka baara karamɔgɔ Hayidara bɛ cogo de fɔ ko mɔgɔ y'a yɛrɛ ye walahi hadamaden y'a yɛrɛ ye o tɛ saya kɔfɛla ye dɛ depuis ni banana bana sogo sogo ma n'i minɛ i bɛna dɔn ko ne ye n yɛrɛ ye nin dimi tulodimi kɔnɔdimi sendimi donc bana o bana mana mɔgɔ minɛ hali n'o ɲɔgɔnna ye mɔgɔ min minɛ ko minɛ yɛrɛ ma de bɛ kɔnɔdimi bɔ tiɲɛ fɛ donc i bɛ k'a santi ko ko kɔnɔdimi ka jugu dɛ parce que ne ta mana wuli ɲinimi ka jugu dɛ o ye ta ɲinimi de ye min bɛ nin kan i t'o dɔn o kɔrɔ banabaatɔ i kɔrɔsigibaga sɛgɛnnen don a b'i hinɛ minɛ mais e yɛrɛ b'i débrouiller i ka dimi na e b'i ka dimi minɛ nka ale b'i ka hinɛ minɛ a kɔrɔsigibaga bɛ hinɛ minɛ ala ni min mana wuli kunkolo mana dimi fo an tɛ se ka sunɔgɔ bolo wallahi
ay sunɔgɔ fura d'a ma Wallahi. donc i kanu ɲɔgɔn b'i hinɛ minɛ n'i degunna Wallahi. nka dimi Dimi tayi. ha, e yɛrɛ bɛ dimi minɛ Wallahi. Nam. awɔ dimi y'i ta ye Wallahi tabi. mɔgɔ si tɛ dimi dan dɔn La. Nam. Mawli. o ye fɔlɔ ye Follow. Nam. ni bana degunna kosɛbɛ ka tɛmɛ o kan Tiɲɛ. filɛbagaw bɛna caya hinɛminɛbaga bɛna dɔgɔya bari ladɔnbagaw yɛrɛ degunna ye a ti ban Ah wallahi. wari bɛ ka bɔ nin ladɔnni bɛ ka don a bɛ yɔrɔ tiɲɛ donc o ladɔnbaga bɛ degun Nam. bana gɛlɛyara sisan filanan minnu bɛna olu tɛ hinɛ minɛbaga dɛ Naam. olu ye lakalita ɲininaw bɛna na Allahu akbar. Nam. n ka cɛ e famana k'a s'a ma a yɛrɛ tɛna gɛrɛ na ye walahi a bananen de don ne yɛrɛ taara lajɛ o don o lamɛri ye ne wele non ne filila a ma e b'a dɔn a ma ne dɔn Ti dɔn. ale Nam. dalen bɛ dilan sanfɛ ne m'a dɔn f'a kɛra ko cɛkɔrɔba ni a fasara a tɔ tora a kunkolo de Allahu akbar. i sɛbɛ la a tɔ tora kunkolo dɔrɔn de donc a bɛ chambre jumɛn kɔnɔ a bɛ hôpital jumɛn de la a bɛ clinique jumɛn de la Naam. an b'o adresse ta sisan Wallahi. dugu mana jɛ an fana bɛ namasa ni lemuru ta i Wallahi. hinɛ minɛbagaw tɛ folikɛla tɛ lakalita ɲininaw don k'i tɔ tora a kunkolo ye an k'a bɔ lakali la fo n yɛrɛ ɲɛ k'a ye Wallahi. Haidara. Allah. Nam. a fɔra k'i ti mɔgɔ dɔn tuguni o fɔra an ɲɛna min y'a fɔ ɲɛna an ma tigɛ a la mɛ an yɛrɛ ɲɛ Wallahi. ka taa lajɛ n'i sera k'an dɔn Eh Allah. Haidara. o lemurutigiw nafasatigiw nakun y'o ye lakalita ɲini a fɔra k'i banna k'i tɔ ye kunkolo ye Wallahi. Nam. Allah. Ni mawli. a bɛ ten Abiti. n'i donna sigara yɛrɛ la Allah. Barabana. Nam. n'i donna sigara yɛrɛ la Nam. o ye kungo ye Wallahi. Abdullahi ibn Mubarak ka farigan n'a degunna ala jɔnba don ala ɲɛsiranɲɛba don a don n'a fa nana a da fɛ o bɛ ka kasi ko bana nin tɛ fankelen fɛ nka i ma deli ka ni ɲɔgɔnna bana kɛ wa i ka lahala in fana a bɛ mɔgɔ jigi tigɛ Nam. donc a fa bɛ ka kasi a ba bɛ ka kasi a muso bɛ ka kasi a den bɛ ka kasi Non. ale yɛrɛ dalen de don hali kuma ma nɔgɔ a bolo a ye taamasiyɛn kɛ o ye bi ma n'a jilisi nin k'u k'a lawuli k'a sigi u y'u bolo don a kɔrɔ k'a sɛmɛ ka kunkolo don a kɔ kɔrɔ k'a sɛmɛ kogo la Allahu akbar. a y'a bolo kɛ taa fa la bi maana hali kuma ma nɔgɔ ko mansa y'o bɛ k'i kan ko n fa e ka kasi kun ye jumɛn ye Eh Allah. n fa Nam. e bɛ ka kasi cɛkɔrɔbatɔ i bɛ kasi mun na Nam. fa ko n den ne bɛ bonya o bonya na e ka bonya ne ye wolo mɛ e den ye ala ye garisɛgɛ diya i ye ne sɔrɔ Wallahi. ka ne tɛmɛ n fadenw kan Tiɲɛ. e de ye ne lahiji e de ye ne bɔ bɔgɔso la e de ye ne bɔ luwanse la Wallahi. ne ye golokiba min ye ne na e don ne ye samara min ye ne la e don ne si ma taa yɔrɔ min na ne tɔɲɔgɔn min ka taa foro la e ye ne bolo bɔ Allah. ne tɔɲɔgɔn min ka taa magasin na e ye ne bolo bɔ wa mago bɛ fɛn o fɛn la i y'a kɛ n ye Wallahi. n den ni e sara nin satogo la ne segintɔ ka taa o baaraw daminɛ ne kɛra ɲɔgɔn fila ye dɛrɛ Ah Allah. Nam. Karabar. ne sara ne bɛna sigi jɔnni bɛna nin ko ninnu ta ne ye Allahu akbar. e dun degunnen bɛ nin cogoya in de la ne ka kasi kun y'o ye a y'a fa jigi o kɔrɔ ko e ye hɔrɔn ye Tafamna. a ye ba fana ɲininka ba fana ye fa in ta si fɔ a y'o fana barikada a ye muso ɲininka k'e fana ta ye so jumɛn de ye a ko muso cɛsaya o kɔlɔlɔ Wallahi. Nam. e b'a dɔn o kɔlɔlɔ bɛ daminɛ depuis anw fɛ farafinna muso ka filiya don cogo la a fɔlɔ k'a y'a minɛ k'a ko Nam. o tɛ sariya la donc a bɛ daminɛ ten Tiɲɛ. ko a y'a sigi Tiɲɛ. sigicogo ni sigi kan b'u bolo yen nɔ o tɛ sariya ye Tɛ sariya. Nam. fini dɔ bɛ ɲini k'a k'o don a la ka dɛbɛnkura dɔ ɲini k'a sigi o kan Wallahi. donc ko hali ni folikɛla nana ko a kana bolo dɔ ka wari minɛ i bɛ wari da de ye ko a kana wari minɛ donc a tɛ dum dɔw yɛrɛ b'a ka minɛn bɔ a tɛ dumuni kɛ jama fɛ dɔw fɛ hali a tɛ seli jama na ko ale de bɛ kan ka seli misiri ɲɛ ni misiri wulila ko awa k'i ta bɔ a la fɔlɔ Ballik. Mawli. Nam. a bɛ kɛ teretɔ ye Nam. a ka dumuni bɛ bɔ a dama na dɔw bɛ yen nɔ a kelen de bɛ si dɔw yɛrɛ bɛ cɛ ka laada dɔ la muso bɛ cɛ ka fini de don ka filiya sigi n'o ye Allahu akbar. Nam. dɔw yanni muso dɔw bɛ bɔ fa de bɛ wuli o la parce que o sira ni jatigɛ fɛ a kelen de bɛ si cɛ ka fini fana b'a kan na o photos bɛ salon kɔnɔ o photos bɛ sokɔnɔna na donc o ti ku ale hakili la a bɛ bɔ kuma na o b'a sɔrɔ a caw caw la sira fɛ o kɔrɔ muso bɛ o degun yɛrɛ kɛ filiya la anw fɛ laada jugu la ka sɔrɔ sariya m'a fɔ ten Ayla. Nam. n'o bɔra ni filiya banna sisan Nam. donc a bɛna miiri ale bɛ ka furuko bɛna kɛ cogo di Tiɲɛ. Nam. ni cɛ de banana ka sa ko cɛ y'a furu ka jɔ donc o sira fila bɛɛ fɛ a furubaga kura bɛ bagabaga fɔlɔ i b'a ɲɛɲini ko cɛ t'i jasigi fɔlɔ i t'a dɔn mun y'a cɛ faga Nam. Allahu akbar. hali n'o cɛ ma bana tora accident la est-ce que muso in tere est-ce que o ma ko fɔ wa Non. donc i t'i ko ni sɛgɛsɛgɛ ka sa an mago bila dɛ i yɛrɛ kana taa don a la dɛ Nam. donc o ye kelen ye n'a a cunna ka sa Non. cɛ kura a bɛ fɔ k'i k'i ka jate minɛ fɔlɔ i k'a lajɛ mun b'a nɔfɛ Wallahi. Nam.
n'a dara ka sa fana ko cɛ in mina bana n'a ye mɔgɔ t'a dɔn bana sugu min bɛ cɛ la n'o de y'a faga i kana taa bana jugu san ka na k'i yɛrɛ kan donc muso in bɛ bila nin cogoya de la a yɛrɛ bɛ miiri jɔnni bɛna sɔn k'ale ta donc ne a bolo min b'a ta n'o m'a ta o degun bɛ yen nɔ min fana ni bolo k'ale de kan k'a ta n'a ma sɔn o fana na o fana nkalon n'o tɔɔrɔli n'o degun fana bɛ a kan tuguni a da ɲɔgɔn de tɛ yen a furu ɲɔgɔn de tɛ yen nɔ a bɛ bila teretɔw fɛ dɔw ka miirina na a ka ɲɛnɛma bɛɛ bɛ gɛlɛya gunofɔ ɲɔgɔn taara ale bɛ taa gunofɔ jɔnni a bɛ taa fɔ jɔnni a bɛna kɛ cogo di a bɛna taa furu kura min na hali n'o latigɛra yala o cɛ n'ale cɛ ye kelen wa cɛw muso minɛ cogo ye kelen wa donc o muso o cɛ dɔ bɛna kɛ cogo di o bɛna ale faamu wa o bɛna hinɛ minɛ wa ale n'a denw cɛ jumɛn bɛ sɔn ka don ale n'a denw kɔrɔ o bɛna fɔ n b'i ta i b'i denw bila ka t'o faso la wa n b'i ni denw ta wa n bɛna kɛ cogo di o degun bɛɛ bɛ kɛ muso kan a ko ni degun ni nin tɔɔrɔ ni nin hakilina caw ye ko o de bɛ ka ne kasi a ko muso ma k'e ye hɔrɔn ye a y'a denw ɲininka ko aw fana ta kun ye a n'a ka denmisɛnninya bɛɛ aw fana bɛ ka kasi ko mun bɛ yen mun kɛra aw la den ninnu k'a ma ko zolu de y'utimi ko yatimɛya y'a jasiliya hali ni miliyardɛri sara k'a den fitinin to dɔrɔn i bɛ kɛ i ni geribuden bɛɛ ka kan i bolo tɔgɔ tɛ o mɛ k'a fa sara ko hali den yɛrɛ t'a kalama k'a fa sara ala t'a kalama k'a ba sara a den yɛrɛ ma kɔrɔbaya i bɛ kɛ yatimɛdenni ye bolo bɛ mɔmu i kun la i bɛ kɛ falatɔni i bɛ den kɛrɛfɛ daminɛ o la o ye kelen ye wa yatimɛdenya fɛn o fɛn mana sɔrɔ yatimɛdenya kɔnɔna na a bolo ko fasaya de y'o s'a ma a bolo k'a sɔrɔ fa y'o kɛmɛ k'a la hali a lamɔbaga n'o y'a bugɔ a b'a fɔ ko fasaya don ko nin ma ne wolo de k'a sɔrɔ a fa bɛ min d'a kan o tɛ se k'o d'a ale yɛrɛ fana b'o miirina ta a sabanan tuguni hali a marabaga ɲuman fana bɛ siran ni min kɛcogo dɔn u b'a fɔ k'i ye muso jugu ye i sinamuso den i dɔgɔkɛ den k'i bɛ k'a fɛngɛ de dɔw yɛrɛ bɛ siran k'a ladon u kana n'a fɔ k'i ka jugu a ta ma ka sɔrɔ i bɛ min k'i ta la i tɛ se k'o k'a la o kɔrɔ yatimɛya kɔlɔlɔ b'a la ale yɛrɛ kan kɔlɔlɔ b'a la a marabaga kan a bɛ sote min kɔnɔna na o bɛɛ bɛ bila de a bɛ kɛ dɔnni dɔngɔma de ye ni min kɛcogo dɔn dɔrɔn i bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ ka sɔrɔ la mɛ bɛɛ b'a tolo da saya in de ka sɔrɔ saya in tɛ nka saya yɔrɔ la sisan ni ekɔli taara denmisɛnninw b'a fɔ papa ma ne bɛ saki nin fɛ n bɛ kayi kɔnɔ n bɛ nɔgɔso nin fɛ ekɔli taya min bɛ bɛn i fa ka saya ma kɔnse kɔnɔna na ekɔli fɔlɔ min bɛna ta i bɛna jɔnni bɛna den ma denmisɛnnin bɛ hami a ye taa parents wele ka na ka kɔrɔ a bɛ taa fɔ a fa ye a ba ye a ba tɛ yen nɔ a bɛ taa fɔ jɔnni ye a bɛ hami na n'a ka denya bɛɛ o miirina ninnu don na a bɛna kasi ka basaya dɔn mɛ ka fasaya dɔn ni seli sera ninnu ka saga nana ninnu ka selimafini sanna donc hali ni mɔgɔ wɛrɛ nana selimafini d'a ma ka laada kɔrɔ la fa ye ni ba de tun bɛna d'a ma n'a m'o dɔrɔn ni mɔgɔ wɛrɛ nana selimafini d'a ma dɔrɔn jateminɛden ɲɛji bɛ bɔ tuguni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka saya ni ka tɛmɛ ne fa de tun bɛ nin kɛ ka sɔrɔ ɲuman kɛra dɔrɔn a bɛ kasi tuguni ka fa ye nin kasi ka sɔrɔ e de bɛ ka selimafini san ka d'a ma i ye fa ka miirina dɔn ka ba ka miirina dɔn ka muso ka fɔta ye hali denmisɛnnin ninnu fana ye min jɔrɔ o de ye ne ale sara min bɛ kɛ o kelen dɔrɔn a fana y'i bolo da kun de ka kulo u ko subhanallah limaniya e bɛ siran mun ye a ko ne y'aw bɛɛ ɲininka o n y'aw bɛɛ miirina dɔn sa'altukum wa ara'aytukum kullukum tabkuna li anfusikum la li n y'aw bɛɛ ɲininka a bɛɛ kumana n ye mɛ n y'a sɔrɔ a bɛɛ ka kasi kun ye aw yɛrɛ ko ye aw bɛna gɛlɛya min sɔrɔ ne kɔfɛ a bɛɛ ka kasi kun kɛra n y'a sɔrɔ mɔgɔ ma ne kasi a ma fi kun yala mɔgɔ tɛ sɔrɔ aw la min bɛna kasi sigara fila hali ni ma don a la ni sɛ fagara ɲɛna saga fagara ɲɛna i b'a dɔn ko nɔgɔ kɔni tɛ aw a dalen don saya kɔni na a fɔra ko sigara ka gɛlɛn sɔɔni aw yɛrɛ sigalen don ne ka bana na ko n bɛ sɔn ka sa n tɛ sɔn ka si ne bɛna don sigara min na aw m'o kasi kɛ ko pa tatɔ filɛ nin a bɛna don sigara la ne denkɛ tatɔ filɛ a bɛna don sigara la sigara ka jugu ne fa e ma kasi o la ne ba ma kasi o la n muso ma kasi denw ma kasi nin y'a sɔrɔ aw y'aw yɛrɛ kasi ni ne sara ne kelen de bɛna ta ka da don dingɛ kɔnɔ funteni nin na n kasangelen n anbaliyelen sirilen awɔ i bɛ anbale de i ko kado ka tila k'i siri siriko saba ni kankɔrɔ melenkɛ o b'a fɔ ten k'i ta cɛw bolo n'u nɔngɔn na ka t'i bila dingɛ kɔnɔ cɛw t'a ye cɛw b'a kalama muso caman tɛ kaburu ye don dɔ la ne ni muso ni denmisɛnninw taara ye o b'a sɔrɔ kaburu dɔ na an bɛ ka taa cɛkɔrɔba lajɛ o kaburu de kaburu dɔ bɛ ka se n k'u ka na yan nɔ depuis ala k'u da o ma kaburu kɔnɔna ye
parce que o tɛ taa janajaw la an ka laadaw ni diinɛ faamucogo tɛ jɛn n'o ye donc n taara n'u ye de n ko nin de ye kaburu ye nin m'a tigɛ cogo ye nin dingɛnin de bɛ a kɛrɛfɛla fɛ u yɛrɛ téléphone bɔ o y'a filmé wa cɛ ni muso bɛɛ bɛ da yan de a fɔ nin ma ko kaburu ka dingɛ tigɛ ka dingɛ wɛrɛ tigɛ a da fɛ k'i jigin i kɛrɛ kan ka biriki dɔ don i kun kɔrɔ ka biriki dɔ don i kɔ kɔrɔ ka sɔrɔ ka juruni dɔ ɲini ko k'i ɲɛda yɔrɔnin tigɛ k'i ɲɛsin kɔrɔn fɛ dɔw bɛ planche da i kan dɔw bɛ biriki da i kan ka sɔrɔ ka bɔgɔ muran hali woni dɔ yira ko a ye yan bari k'a kana n'a firi a ye bɔgɔ fɛgɛya a ye bɔgɔ a kana bɔgɔ ɲɛgin o kɔrɔ ko parce que ni bɔgɔ fɛgɛ girinyana a bɛna firi woni dɔ bɛna sɔrɔ ji bɛ don fo fiɲɛ bɛ sɔrɔ k'i n'o si man kan parce que ko n'a tora la ko n'a firila ko ji bɛ don a kan n'a firila ni wo bɔra la ko fiɲɛ bɛna don a kan a kana to fiɲɛ tɛ don a kan ji tɛ don a kan o tɛ laada ye kaburu bɛ ten i bɛ don a kɔnɔ ten a ko ne bɛna da kaburu kɔnɔ na a dibilen don a finnen don a koronnen don aw si m'o kasi kɛ kaburu kɔfɛ tun a fɔra k'an bɛna jɔ lahara ala ɲɛkɔrɔ siratu bɛ yen janimɛ bɛ yen alijinɛ bɛ yen mizaniw bɛ yen nɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ n'i jɔ ni ala cɛ la intermédiaire t'a la interprète t'a la non ka se ka na kuma ko kuma ka nɔgɔ e ka ɲɛfɔ la donc walima i b'a don dɔ da yɛrɛ intermédiaire tɛ yen interprète tɛ yen mɔgɔ ti don ni ala cɛ k'i ka kuma kɛ mɔgɔ ti kuma da la minɛ ni ala tɛ kuma kelen fɔra ko e b'a fɔra bon a b'a fɔ ala a bɛ fɛ k'a fɔ da de o tɛ yen i kelen de bɛ jɔ baara la i kelen i ye min kɛ i bɛ ɲininka o de la fana i wolo ni saya cɛ a ko k'aw m'o si ka mɔgɔ si m'o kasi kɛ donc a y'o fɔ kuma na dɔrɔn a y'i sɛmɛ a jurula ka bin a fatura wallahi hadamadenya yɛrɛ de depuis bana mana degun hadamadenya yɛrɛ de hatta n'i taara kaso dɔrɔn na i b'i yɛrɛ ye a filɛli o ye kaso kuntala surun ye i bɛ don kalo kelen san fila san saba i b'a sɔrɔ somɔgɔ dɔw tɛ se ka taa bɔ i la a dɔw ta tɛ k'u t'i fɛ koyi dɔw yɛrɛ de tɛ se ka taa kaso bon na ka taa mɔgɔ yɛrɛ filɛ olu tɛ se ale b'o kɛ hinɛ kama mais e dun mago bɛ i bɛ k'a ye i b'a ye a tɛ ɲɔgɔn faamu o ko ninnu bɛ yen nɔ hali ne yɛrɛ tɛ se bon mɔgɔ caman bɛ yen nɔ mais i b'a sɔrɔ e t'i ka se e b'a bolo n'i taara a yɛrɛ bɛ maloya ou bien a hinɛ b'i la mais tiɲɛ na ale fana bɛ fɛ k'e ye mɔgɔ y'a yɛrɛ ye hali kaso kɔnɔna na lahara mɔgɔ y'a yɛrɛ de wa n'a gɔnna hadamaden bɛ min fɔ ko wa man fil ardi jami'an summa tunjini ala n denw minɛ k'an muso minɛ k'an ka nafolo bɛɛ minɛ n bana fɛn o fɛn na ye ala kama a fɛn bɛɛ minɛ k'a bɛɛ jeni ka ne kelen kisi wa man fil ardi jami'an summa tunjini bɛɛ minɛ i ka kelen bila diɲɛ de ye lahara de y'a nafusi ne ko ten cɛ bɛ boli a muso ɲɛ muso bɛ boli a cɛ ɲɛ terimaw bɛ boli ɲɔgɔn ɲɛ boli kun ye jumɛn de ye ko likulli mri'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi bari kungo bɛ bɛɛ da la lahara dɔw kungo min b'i bɔ bamanankan mɛnna ko ten ko tasuma b'i bɔnmɔsi la a b'i fa bɔnmɔsi la n'i ye ji sɔrɔ i b'i ta fɔlɔ su lahara bi ten ɲɔgɔn coro de lahara ye ɲɔgɔn tɛ de lahara ɲɔgɔn coro yɔrɔ de ala minɛ nin de y'a fɔ karamɔgɔw filɛ ala minɛ n terikɛ nin de nana fɔ k'a nɔgɔya ni nin yɛrɛ de tun bɛ taa sunkuru wele ka di ne ma nin ala b'a fɔ k'a bɛn ni yɛrɛ ma koyi hatta mɔgɔw b'a ko ka sitanɛ yir'u la lahara dɔn ko ka na ni sitanɛ sitanɛ bɛ na a bɛ discours kɛ a b'a fɔ a y'a calmer a y'a mada aw bɛ ka ne jalaki fala talumuni walum anfusakum a kana ne jalaki a y'aw yɛrɛ jalaki a si ma ne ye a suma wa pani de y'aw ja ala kumana fɛ ka hakili d'a ma karamɔgɔw nana kiraw nana nabiɲumanw nana aw tugura ni dingo de ko donc a kana ne jalaki ne tɛ se k'aw kisi jalaki tɛ fɛn ɲɛ wa ne tɛ se k'aw kisi a kana dan ko n kungo bɛ n bɔ a kungo a y'a kungo ta donc o ye fɔlɔ ye ko ale ye baara ɲuman kɛ a ka fɛngɛ ye ko ye ala ka enseignement fɔlɔ ye a ye leçon fɔlɔ min sɔrɔ karamɔgɔ la ko a dɔ ye nin ye filanan asaniyatu makhafatul hawa a ka sabanan mukhalifatul hawa ka a ni dungo fɔ ɲɔgɔnya a y'o faamu fana sɔrɔ ko mɔgɔ ka se ka kisi sɔrɔ i k'i ni dungo k'o fɔ ɲɔgɔnya parce que ko kuranɛ b'a fɔ wa amma man khafa maqama rabbi ale ala taala ka kuma kama wa fa wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa Allahu akbar alijinɛ donbaga ala yɛrɛ bɛ min fɔ ko ni mɔgɔ siranna ala ɲɛ ka ala ka daw bonya ka nin bali ka bɔ nin jaɲɛ ko la nin dun tɛ mɔgɔ bila ɲuman na a b'i bila duman de la duman ni ɲuman tɛ kelen ye hadamaden bɛɛ nana cari an jaɲɛ ko de bɛ yen nɔ mais an ɲɛ ko kuma dɔ la nin t'an don an ɲɛ ko la mais a b'an don an jaɲɛ ko de la
fi yɛrɛ k'a contrôler k'a jateminɛ yala nin ye ne diyaɲɛ ko ye nka est ce que ɲɛ ko don wa nin ka di nka est ce que ɲuman don wa bari a ka di ni a ka ɲi fana tɛ kelen ye kana tugu a ka di kɔ mais ɲuman de lajɛ ɲuman dɔw ka kunna o fɛn dɔw ka di nka o fana man ɲi ɲuman ɲini k'o kɛ ɲuman ɲini k'o fɔ mais kana tugu duman kɔ mais tugu ɲuman kɔ a ko ne Alahu Taala ka kumakan jateminɛ kuranɛ kɔnɔ ko ni maa min ni fɔɲɔgɔnya ka tugu Ala ka danw k'olu bonya fa innal jannata hiyal ma'wa donc ko aljinɛ de ye o tigi makɛyɔrɔ ye o tigi sabatiyɔrɔ ye donc ale ye mun fɛrɛ sɔrɔ o la فاجتهدت نفسي في دفع الهوى حتى استقرت على طاعة الله. ale fana ye ni sɔmi min sɔrɔ Alahu Taala ka kumakan in na donc ko ja k'i ni fɔɲɔgɔnya ko de bɛ ka bɔ a ni dungɔ na k'i ni fɔɲɔgɔnya ka bɔ a dungɔ na ko de bɛ Ala i don aljinɛ kɔnɔ k'ale fana y'i cɛsiri ka ni karaba ka Ala ta de kɛ ka Ala labato ka ni fɔɲɔgɔnya n'a nana ni miirina fɛn o fɛn n'o ti bɛn Ala ma o ti bɛn danbe ma o ti bɛn diinɛ ma k'o to yen nɔ hali ni diɲɛ bɛɛ b'o kɛ donc o ko ale ni nana mafalenya sɔrɔ ka sabati sɔrɔ ni Ala labato ni Ala ni siraɲɛ de ye donc o ko karamɔgɔ ka taama kɔnɔna na donc ale y'a ye k'i ni fɔɲɔgɔnya o ye a filanan ye ale y'o fana sɔmi sɔrɔ فعملت بالتقوى لأكون عند الله كريما k'ale ye wasa don Ala ni siraɲɛ la min kosɔn ka kɛ Ala bara mɔgɔba ye Ala k'an bɛɛ sababa o tɛmɛnen kɔfɛ an ka Seyida ye kɛnɛ sɔrɔ n'o ye Seyida Makɔrɔba Hayidara foliw ani foli bonyamasegin kɔfɛ a y'a sigiyɔrɔ sanuman sɔrɔ o de kɔfɛ foliw kɛra an ka mɔgɔba wololenw fɛ a ye mun sɔrɔ u ka folikan sanumanw na ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ jama ani su an tilenna hɛrɛ Ala k'an si hɛrɛ la jama sanuman in nin ye Ala ko ye ne tun ma da la ko jama bɛ se ka caya nin tɔgɔ la tantɔ Hayidara Ala y'a sɔn Hayidara Ala y'a sɔn Makɔrɔba jama kɔni bɛ k'i lamɛn su in na dɛ kɛnɛ b'i bolo min b'i kun ni kan cɛ i k'a fɔ jama ye an k'a mɛn Ala ye bi su in na dan ko Banaŋabu ni Falajɛ an bɛna kuma dɔw mɛn an ye min mɛn kɔrɔlen bi an ma min mɛn fɔlɔ wajuli la k'aw bisimila ye an n'an bɛ kun sigi in daminɛna hɛrɛ la Ala k'a kun can bolo hɛrɛ la ka nafa bɛɛ fo kelen kelen na fɛn min ma anw natɔ sɔrɔ o kana o tatɔ sɔrɔ commune 6 comité 21 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka bɔ ka foli kɛ précisément sous section minnu bɔra commune 6 la Yirimajɔ ka taa se Senu ma a kelen kelen bɛɛ ka représentant bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka foli b'u bɛɛ ye k'a fɔ tabalikana mɔgɔw ye n'o y'an karamɔgɔw ye ko fɔli mɛnna u ka dugawu k'an ye Ala bɛ sɔn cogo min a bɛ waleya cogo min k'an dɛmɛ o la an b'a fɔ ko jama ma k'aw bɛɛ bisimila k'a fɔ Seyida Makɔrɔba ma k'a bisimila a bɔra ka so a b'a ka so Ala fɔ ka Ala barikada Ala min sɔnna ka ne ni aw kɛ karamɔgɔ Hayidara nɔfɛ tugubaga ye k'ani Hayidara tile bɛɛ ka tila an nɔfɛ tuguba o de diyara ne ye kosɛbɛ an bɛ Ala fɔ ka Ala barikada ka tila ansari ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔ minnu bɛ nin kɛnɛ sigi bi turu bi Banaŋabu de la ansari cɛ kelen muso kelen mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la ani bɛ da i ka dama buguda na an ka bonya ani giriya bɛ se i sigiyɔrɔ la nafolo nin bɔra yɔrɔ min n'o ye wajuli kɛnɛ nin a dɔrɔmɛ bɔra mɔgɔ min kun Ala kana nafolo ban tuguni ka daminɛ an fa Adama na fo ka se bi ma silamɛ fura fɛn fɛn b'a la an b'a ɲini fɛ Ala fɛ an ka to sɔrɔ hinɛ so an ka to sɔrɔ hinɛma kɔnɔ Ala ka ɲɛnama hinɛ kelen ni aw ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka Seyida ye kuma ta a ye mun sɔrɔ a ka bilasiralikanw na ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseeran ila yawmiddin astailu zikrika ila rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh préfet d'accord sera bi inchallah lakaduni me ala kisa anchi alhamdulillah ambe ala fo kasigi damne ni setki Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai jehine la bolitigi Allah rahine kerengere lentigi kasoli ke dan fe ona son here maka soli be ka Aminata Deni Abdoulaye De
n'o ye Muhammadul Mustafa ye ka ɲini setigi Ala fɛ Ala ka nɛɛma ni kisi jidi a n'a so dingew kan a n'a ka sahaba ɲumanw bɛɛ kɔfɛ an y'aw fo ni silamɛya foli ye k'aw fo ni keleya foli ye n'o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw kan an sigira hɛrɛ la Ala k'an ɲuman wuli hɛrɛ la Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma Ala k'an n'aw wasa Ala k'an n'aw kɔrɔta Ala k'an sago d'an ma Ala k'an jurumuw yafa Ala ka hamiw bɛɛ dilan kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah an ti sɛgɛn masa in foli la an ti sɛgɛn a barikadali la Ala min sɔnna ka ne ni aw ɲuman sigi nin kɛnɛ in kɔnɔ n'o ye tasibila kɛnɛ ye Ala wele kɛnɛ ka hinɛ kɛ an ka taaba kuraw ni kɔrɔlenw ye an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ se u ni tagabagaw bɛɛ ma ka ɲɛnɛma hinɛ kɛ an yɛrɛw ye an bɛ Banankabugu la su in na an bɛ fɔlɔ ka an ka dugutigi fo a ka kuma lasela kɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ a ye an ye ci mɛn an b'a fana fo k'a barikada u ka yɛrɛ dɔgɔya la k'an bonya ka na nin kɛnɛ in kɔnɔ kɔfɛ an bɛ Banankabugu imamuw bɛɛ fo préfet n'a ka madamu a ka denbaya olu fana tun bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan u ye sira ɲini sisan an ka foli belebele fana bɛ u ye ka fara an balima kerecɛnw kan kerecɛn taabolo fila bɛɛ tun bɛ yan an bɛ u fana fo kɛnɛ invité fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an da ma se minnu tɔgɔ ma an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo k'u barikada k'u fo u ka yɛrɛ dɔgɔya la ka na an ka kɛnɛ in tɔ bonya an bolo vraiment an ka foli belebele bɛ lase u ma kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo ani n balimakɛ n'o ye Isa Baba Hayidara an nana ale min sɔrɔ an ɲɛ yan ni ale y'a da don wajuli la ka caman fɔ aw ye an b'a fo k'a barikada n ti sɛgɛn nin kuma in fɔli la anw yeli kɛnɛw kan layidu dafa de don ani kanu sinon wajulu kɛ b'an taɲa tɛ an ka olu karamɔgɔ ninnu ni k'u ka si wajulu la a dɔnni b'u la a faamu b'u la a hikima b'u la nka mɛ anw ka na kuncɛliw la kanu de b'o kɛ ka na dugawu kɛ mɔgɔw ye an yɛrɛw ka se ka dɔ sɔrɔ kɛnɛ ninnu baraji la o la an bɛ Isa Baba fo k'a fɔ a ye ko n y'a ka ci fana mɛn ni Ala sɔnna ma an bɛ tila k'a jateminɛ ka kumakɛla bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ kɔnɔ ɲɛ kuma la an ka foli b'u bɛɛ ye tabali in falen don karamɔgɔw dama de la podium sanfɛ la karamɔgɔ law n'a tɔ an b'aw bɛɛ fo k'aw barikada kɔfɛ an bɛ Banankabugu Ansarudini fo ka commune 6 Ansaru bɛɛ fo président bɔra k'a fɔ ne yɛrɛ mɔgɔkɔrɔba ye commune 6 de ye n bɛ commune 6 de la depuis kunun fo bi dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn Ansaruw bɛ nin kɛnɛ in sigi comité bɛɛ bɛ to ka nin kɛnɛ in ɲɛnɛmaya ka hinɛ ɲini kɛ Ala fɛ u Ansaru ɲɔgɔn minnu fatura ka fara silamɛ suw kan ka su ɲɛnɛmaya u ye Ala ka sɔn ka yafa u ma an minnu fana bɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ anw fana ka se ka waaju halisa yan'an taw kuma cɛ an bɛ Ansaruw fo aw bɛ mɔgɔ jɛ kɛ ɲɔgɔn bɔ dɔw hakili bi to ɲɔgɔn na de n'u bɛ ɲɛnɛmaya la
mais ni saya kɛra xaba ɲinɛ bi kɛ ɲɔgɔn kɔ siga t'o la min sara o ta banna min bɛ ɲɛnamaya la ale bɛ taa n'a ka sira ye tiɲɛ a tɛ taa ziyara a tɛ saraka caman a ka sira t'a la siga t'a la o caman bɛ yen o bɛ kɛ nka mɛ ka jɛkulu ye jɛkulu min bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ sigi ka wajulu kɛ u ka taabaw ye u jɛɲɔgɔnw ye ka hinɛ ɲini kɛ ala fɛ u ye ni ansar tɛ ne ma ye fɔlɔ tiɲɛ vraiment ka aw fo k'a fɔ aw ye a bɛ mɔgɔ jɛ kɛ ɲɔgɔn bɔ siga t'a la ni an tora ka an yɛrɛ ye nin kɛnɛ ninnu sanfɛ nin bɛ an hakili jigin an yɛrɛw ta don de la siga t'o la wa o kan ka kɛ diyagoya ye an bɛɛ ma nin kɛnɛ ninnu ka an hakili jigin an yɛrɛw ta don de la siga t'a la sigikɛn bɛ minnu ye olu ti yan bilen o olu ta banna pewu tiɲɛ saya sigara ye min ye olu y'o dɔn mɛlɛkɛli mawuti ye min ye olu y'o dɔn kaburu ye min ye olu y'o dɔn munkiri wa nakiru ka ɲininkali ye min ye olu y'o dɔn tiɲɛ aw ni ne min bi yan doma kɔnɔ na waati kɔnɔ na ni an bɛ ka fiɲɛ sama k'a bila anw de kan ka jɔrɔ ni an yɛrɛ ye sa ka nin don in préparer yanni a waati cɛ tiɲɛ cɛ ye ɲininkali naani kɛ imami ali la alayhi salam karamallahu waja mago t'a ɲininkali naani bɛɛ la a y'a ɲini ali fɛ a ko a b'a ɲini ali fɛ ali k'a jaabi a ɲininkali filanan na a ko fɛn jumɛn de ye suruma ye wa fɛn jumɛn de fana ka surun ka tɛmɛ suruya fana kan ali ko fɛn min ye suruma ye o ye lahara ye siga t'o la mais fɛn min ka surun ka tɛmɛ o fana kan o de ye saya ye wal mautu an bɛɛ bolo sisan bɛ sini ye sini programme minnu b'an bolo bɛɛ kɛn bɛ k'i ta préparer ni ne wulila sɔgɔma n kan ka taa nin na ni heure in kan k'an sɔrɔ yan ni heure in kan k'an sɔrɔ yan siga t'a la nka mɛ jɔn ni ala de bɛn b'a kan ko e b'o kɛ dɛ Haidara ne tɛ mɔgɔ tɛ nin fɔ mɔgɔ si ti se dossier dɔ mana ani ala cɛ fiyewu ko an ka nin signé e kan ka nin san hakɛya de balo a signé ni si hakɛya b'e bolo a signé an ka négocier dɔ fara k'a kɛ tan an k'a signé o tɛ jɔ ni ala cɛ ayi la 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 ni min ta waati sera tuma min na e bɛ taa wa an bɛɛ bolo an ka sijan sɔrɔ o de ka di an bɛɛ ala k'a di ne n'aw ma nka mɛ ala b'a di jɔnni ma ala yɛrɛ de b'o dɔn siga t'o la o la mun kɛra an bɛɛ ma diyagoya ye ka nin don in préparer ka a ɲɛ sigi yanni a kuma cɛ setigiya ti mɔgɔ to yan dɛ n ye ŋanaya o ti to yan dɛ miliyari bɛ ne bolo o ti to yan dɛ ne ka fari o ti to yan dɛ n ye président ye o ti to yan président caman bɛ ala bolo kaburu kɔnɔ n ye setigi ye miliyari ɲɔgɔn caman a biliyardɛri tigiw da dennen don ala bolo kaburu kɔnɔ siga t'o la o la an k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye diɲɛ nata fitininw de don et puis a ti laban yɛrɛ siga t'a la a ti laban sɔɔni dɔrɔn de don e ye cɛ ɲumanba joli sara n'i ko k'i bɛ diɲɛ girin dɔw bɛ yen olu y'a girin ka tɛmɛ i kan mais hali ni saya tɛ olu kɔrɔlen sigilen don bi k'aw filɛ u dabali bannen don aw la siga t'a la cɛ dɔw ye diɲɛ girin bi kɔrɔ ye olu dɛsɛ u dabali bannen don aw sa denmisɛnninw na mais olu ye min kɛ bilahi a tɛ se k'a jaga kɛ siga t'a la o silaw ma aw waju jɔn kunnadi de ye jɔn ye dɔ jogo bɛ kɛ ka min waju siga t'a la i jija i ka waju ni dɔ ye kana sɔn dɔ ka waju ni e ye juguman sira kan dɛ ayi juguman sira kan kana sɔn dɔ ka waju ni e ye o la siga t'a la kira ko ten de alayhi salam siga t'o ko n'a hakili bɛ jigin saya la siɲɛ kelen tile kɔnɔ ko bilahi ani limaniya bɛ se an bɛ siran ala ɲɛ siga t'a la saya in ma nɔgɔn mɛlɛkɛli mawuti de bɛ se siga t'o la ala de bɛ se masaw ka masa in de bɛ se ala min bɛ mɛlɛkɛli mawuti jigin
président ka so kɔnɔ gardi ba 2 ba 100 cɛ la ka tɛmɛ ka don ka taa gardiw sɔrɔ a kunna k'a kori k'a nin tigɛ ka taa n'a nin ye ka sɔrɔ u ma se ka mɛlɛkɛli mawuti minɛ siga t'a la caméra cachées bɛ yen olu ma se k'a ye k'a minɛ siga t'o la milliardaires bana b'olu dɛsɛ u b'u ta k'u don avion kɔnɔ jamana ni jamana ka t'u bila docteur so privé ɲɛnamaw la ka docteur privé ɲɛnamaw ta docteur minnu b'a dɔn ka tɛmɛ diɲɛ docteurw kan k'olu bila k'a lajɛ mais Ala b'a nin tigɛ k'a to o dilaw kan siga t'a la u ka setigiya m'o bali saya la dɛ siga t'o la o la an kan ka sabali nin kɛnɛ ninnu kan ka hakili jigi an yɛrɛ taw de la siga t'a la Ala k'a faamuya ko ɲuman d'an ma papier kɔni dira k'a caya siga t'a la o waati sera an bɛ foli k'aw ye siga t'o la ka dugawu k'aw ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ tɔgɔ la a ye dugawu k'a ye k'a ɲini Ala fɛ hami dogolen n'a bangelen min bɛ ne ni aw la ni karamɔgɔ n'a ka denbaya la min ni Ala ta bɛɛ Ala k'a bɛɛ dilan Ala ka si ni kɛnɛya di ne n'aw ma Ala k'a n'aw wasa Ala k'a n'aw sutura Ala k'an sago d'an ma Ala k'an jurumu yafa an ka jamana Mali Ala k'a kolo suma Ala ka bɛn don Mali kɔnɔ Ala ka basigi don Mali kɔnɔ Ala ka jamana in kɔlɔsi tagabagaw Ala ka hinɛw la Ala ka yafa kɛ u ma Ala k'u dayɔrɔw nɛɛma Ala ka saya k'u ma lafiya ye Ala k'an mɛn ka saraka b'u ye ka barika don an yɛrɛw la kira bonya kama sunkalo min bɛ ka se Ala k'a se hɛrɛ la ka musakakow bɛɛ nɔgɔya sɔlila rasul سبحان ربي رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi wajulu kɛnɛ na baara daminɛw la an tun y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ an bɛ Falajɛ Banankabugu la Jamiyatu Ansarudine comité min bɛ Falajɛ Banankabugu la san o san u bɛ wajulu su belebele sigi ni ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin u ka banbagatɔ feerew ma Ala sɔnna ɲinan ta ɲɛnamayara a Seyida Makɔrɔba Hayidara fɛ an bɛ dugawu kɛ dugawu fɛn fɛn kɛra nin kɛnɛ in kan Ala wele fɛn fɛn kɛra nin kɛnɛ in kan Ala k'o kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali la wa haza salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba